Sirantolanta bunagun kan an taara an balakaw fan fɛ VOA lasigiden Bamakɔ Mariam Kuyate ni Mali muso arbitri jalatigɛba dɔ masalala ka da kan arbitriya de jara ale ye. A tɔgɔ ye ko Jɛnɛba Danbele san 42 soldasi don, muso filefiyɛla fɛnɛ don, n'an ko a ma ko arbitri ndolantanba kɛnɛw kan. Wulanɛgɛ kaɲa 17 o y'a ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ waati ye Stade Omnisport la Bamako. Mali muso filefiyɛlaw la Jɛnɛba b'a ma fɔlɔw fɛ kabini san 1990 nga a ka kɛ arbitri international ye o kɛla san 2006 waati. Mun de y'a to Jɛnɛba ye nin baara in kanu a bɛ ɲɛfɔli kan ye. Arbitrage a jala ne yɛrɛ k'a kɛ yɔrɔ la muso ka dɔgɔ yɔrɔ min na parce que yɔrɔ min na cɛw ka ca ni muso ka dɔgɔ ye o de la ne bɛ se ka baara kɛ yen nɔ ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne yɛrɛ a baara choisi o de kama. En même temps c'est une passion pour moi quoi. Muso ka kɛ arbitri ye ndolantanbaw kɛnɛ kan. Jɛnɛba ka fɔla k'a ma nɔgɔ nka baara kanu kama ale sela k'a ka laɲiniw sabati. Komi cɛ tɛ se ka kɛ muso ye, muso yɛrɛ tɛ se ka kɛ cɛ ye. Sinon o bɛ fɛn fɛn kɛ temps fɛn fɛn kɛ test la ne yɛrɛ ne b'a bɛɛ kɛ mais cɛ ni muso tɛ se ka kɛ kelen ye. Ne bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ gɛlɛya la ne b'a essayer ko n bɛ ɲɛ da u ma o de bɛ a gɛlɛya ne bolo dɔɔni. N collègues ye n dɛmɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ. Tuma min na n kelen y'a la muso u ye n dɛmɛ a la kosɛbɛ kosɛbɛ. Abdoulaye Keita ale ye Jɛnɛba Danbele ka degeli karamɔgɔ ye kabini Jɛnɛba ye nin baara in daminɛ. Jɛnɛba ye muso ye, on peut dire que c'est une femme battante parce que arbitrage ye fɛn fasugu dɔ ye, c'est quelque chose qui est trop crucial, a risque ka bon, mais avec tous ces risques là Jɛnɛba y'a essayé k'a fɔ k'a bɛna ka na arbitrage kɛ. Jɛnɛba ninnu bɛ cadre min na sisan c'est les internationaux. Min ye jɔnjɔn caman ye Jɛnɛba y'o sɔrɔ a ka nin baara okumu kɔnɔ. N ye coupe du Mali caman fiyɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna yan, n ye match Angers dɔw caman fana fiyɛ Mali kɔnɔna yan, et en dehors du Mali n ye tournois caman kɛ muso kunda i n'a fɔ cɛ kunda. Coupe d'Afrique militaire n y'o 2 kɛ, Coupe du monde militaire n y'o fana 3 kɛ. Je peux pas dire que ma bɛrɛ kɛ mais n fana n ye dɔɔni kɛ. K'a fara soldasiya baara ni filefiyɛ ndolantanba kɛnɛw kan Jɛnɛba ye gadonmuso ye sabula a furulen don den filatigi don nka o ma Jɛnɛba bali a ka baara taabolo ɲuman kɛli la. Sɔgɔma joona fɛ ne bɛ wuli ka n ka tobili kɛ k'a kɛ termusi la baarakɛla bɛ kini tobi n kɔ ni nana ka bɔ baarayɔrɔ la tuguni n bɛna terrain na ka entraînement kɛ ni bɔla entraînement kɔrɔ tuguni n bɛ tila ka taa so ka taa muso gadon baara daminɛ tuguni. Ne bɛ se k'a fɔ baara a ka gɛlɛn kosɛbɛ nka cɛ bɛ n bolo min faamuyalen don kosɛbɛ a y'a bɛɛ nɔgɔya n ma. Jɛnɛba Danbele ye filefiyɛ baaraw kɛ diɲɛ ntolantaba 3 kɛnɛw kan n'o ye arbitrage ye fɛn min y'a ka laɲiniw ye halisa. Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara. Ka fara Jɛnɛba Danbele kan muso arbitri wɛrɛw bɛ Mali la sirantolanta bunagun kan.